TV Anwar filɛbaw an ka foli ni tani bɛ aw ye aw ka bisimila aw ka dɔn kibaru o kɛnɛ kan bakurubaw o filɛ nin ye. Ministre min bɛ ni a bɛ kunnafoni dilaw o kunna an bɛ don min komi bi kunungu ani fɛn min ye jeliw ka tɔnba min bɛ wele ko Reko Trad u ye ɲɔgɔn ye fɛn min ye an ka sariya gafe min bɛ ni a kan ka filɛ u ye ɲɔgɔn ye o kan. Dugu min bɛ ni a bɛ wele ko Alu Seyma o dugu jateminɛw y'a jira k'a fɔ u ka polisiw mun cɛrilen bɛ fɛn min ye u ka yɔrɔw la olu bɛ dɔ bɛ ka bɔ u la dɔɔni dɔɔni. Manganba de wulila kunungo fɛn min ye jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele ko Union Européen o ɲɛma ani u ka dɔn k'a fɔ u ka bulonba maaw olu ka ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ. An ka ministre min bɛ ni ale ɲɛsinnen bɛ kunnafoni dilaw ma kunungo a ye maaw bisimila kɛrɛnkɛrɛnna an ka jeliw olu ka tɔnba min bɛ ni a bɛ wele ko Reko Trad u ka sigi bolila min kan o de ye an ka sariya gafe mun bɛ ni u kan ka filɛ kura ye. Ni sigi laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ministre mun ɲɛsinnen don kunnafoni dilaw ka ko ma a bɛ fɛ k'a ɲini jɛkulu fɛ jɛkulu mun n'an kɔma Rassemblement des communicateurs traditionnels n'o ye an ka ɲamakalaw ka jɛkulu ye olu ka se ka wuli ka jɔ boloda mankan misɛnnin mun bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ jamanadenw yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ o ko bɛ se ka ban cogo min na. Haruna Modibo Toure ne ale ye ministre ye ale y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye an ka ɲamakalaw ye olu kan ka wuli ka jɔ boloda ka se ka na ni kuma ɲɔgɔnya ye minnu bɛ fɛ jamana sariyasunba ka falen ani minnu tɛ fɛ a ka falen olu ni ɲɔgɔn cɛ. U ka cidenw Reko Trad tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnla yɛrɛ u ka ɲɛmaa danga o kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ka jɛkulu labɛnnen don ka se ka nin wulikajɔ boloda sabula u y'a jira k'a fɔ nin ye olu ka baara de ye. Reko Trad maaw yɛrɛ fɛ u y'a jira k'a fɔ olu bɛna wulikajɔ boloda sisan nɔ a ko bɛ se ka sabati. N'i ye ɲamakalaw ka nin tɔn in ta k'a lajɛ u y'a layidu ta k'a fɔ k'u bɛna baaraw boloda walasa kuma ɲɔgɔnya mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka jamana jɔ u ka sigi sen kan. Ministre min ɲɛsinnen bɛ lakana ma an bɛ don min komi bi a ye fɛn min ye gabakuru fɔlɔ da n'o o de ye polisiw ni o ye dancɛ u polisiw ye. Ni so mun bɛ ka jɔ o so in n'i y'a jateminɛ kalo kelen ɲɔgɔnna kɔnɔ a ko bɛ sɔn ka ban. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ɲɛnajɛw n'o ye a baara daminɛ ɲɛnajɛw ye o kɛra kunun an ka ministre fɛ mun ɲɛsinnen don lakana ma ani i b'a ye k'a fɔ protection civile maaw ka ko la a jira k'a fɔ Mali dɛmɛbagaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛ na nin so in jɔ lakana tigilamaaw de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a fɔ mun ma ko police des frontières o a jira k'a fɔ ɲɛta caman o sabatira sen kan wa u bɛna an ka jamana fana dɛmɛ. Ministre général Salifou Traoré ale nani da don ɲɛtaw fana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana tigilamaaw fɛɛrɛ kura minnu bolo dalen don diɲɛ kɔnɔ u ka baara taabolo la u ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na a y'a da se mun ma an ko mun ma ko passeport biométrique a y'i da so o ma sabula an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen a passeport biométrique in bɛ se ka sɔrɔ yen so mun n'o bɛna lajɔ ka di police des frontières maaw ma a bɛna kɛ sababu ye passeport biométrique sɔrɔli ko nɔgɔya ka se ka centre de communication fana ko fana bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Tawsa ni o ye le barrage de Tawsa baaraw bɛna daminɛ a tɛmɛ bilen ka da kan k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen sigira a sen kan walasa Tawsa baaraw olu ka wuli kura ye. Ka Tawsa labɛn an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan o ye fɛn ye fɛn mun n'o kɔnɔlen don an ka kɛrɛfɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ Tawsa bɛ yɔrɔ mun na a baaraw a bɛ waati jan bɔ maaw sigilen don k'a kɔnɔ sabula an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ni a ko in a nafa ka bon yen sigidalamaw ma kosɛbɛ nin kuma in a nana fɔ exécutif ɲɛmaa de fɛ wagati min na a taara i ɲɛ da nin yɔrɔ in kan baarakɛlaw kan ka bila yɔrɔ mun na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni banna ka ban n'i ye yɔrɔ in ta k'a lajɛ ɲɛmaa bulon n'o ye bureau ye u kɛlen don k'olu caman kɛ a kɔnɔ furakɛlikɛyɔrɔ n'o ye infirmerie ye o fana bɛ a kɔnɔ lakanaso n'o ye gendarme so ye o fana bɛ a kɔnɔ ji sanumanw o bɛɛ lajɛlen sabatilen don yen kuranko fana o fana bɛ sɔrɔ yen o la a jira k'a fɔ nin yɔrɔ in jɔra musaka mun na franc CFA miliyari 1 Tawsa labɛnni n'i y'a jateminɛ an ka jamana
o ye musaka dɔ ta wari maraso mun bɛ ni an kama Banque africaine de développement n'o ye farafina wari maraso ye ɲɛtaw kama o fana ye musakaw dɔ ta Fonds saoudien ani Chine olu fana yi i jɔ n'a tɔw ye. Dugu min bɛ ni a bɛ wele ko Ale Soma fɛn min ye Maroc mara la jateminɛw y'a jira k'a fɔ u ka polisi mun tun bɛ u ka yɔrɔw la ni o ye faso yɔrɔw ye a caman bɛ dɔ bɛ ka bɔ u la an bɛ don min komi bi. Basigi bɛ ka na dɔɔni dugu mun bɛ ni an kama ko Alo Seima n'o o ye dugu ye dugu mun ni mankanw bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ mara mun fɛ an ko a ma ko Rif region n'o ye Maroc ye u ka masakɛ n'an b'a fɔ a ma ko Roi Mohamed VI ale nana ɲini u ka lakana tigilamaw n'u ka lafasa tigilamaw fɛ u bɛ so mun kɔnɔ n'o ye faso ka so ye n'u bɛ ka lakana u ka se k'o labila cogo min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ mankanw bɛ sen na a bɛ kalo 8 ɲɔgɔnna bɔ yen denmisɛnw u ye taama boloda a bɛ tile damadɔni bɔ walasa u ka laɲiniw bɛ se ka sabati dɔ ka se ka fara u ka ɲɛtaw kan sabula u y'a yira k'a fɔ olu ka région o bɛ kɔfɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan jateminɛlikɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ lakana tigilamaw bɔlen mun kɛra nin yɔrɔ in na wa kun b'a la koyi o bɛ tali kɛ kunu taabolo la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Maroc ka minnu bɛ Europe jamanaw kɔnɔ a caman bɛna sɛgɛn lafiɲɛbɔ la u fɛ yen n'o ye Maroc ye. Risi jamana kuntigi ni o ye Putin a ye wele kɛrɛnkɛrɛn bila a jɛɲɔgɔn ma ni o ye Sudan jamana ɲɛma a ka taa bɔ ale ka dugu la. Ni ɲɔgɔnye mun bɛ na kɛ a ɲɔgɔnye mankanba de b'a senfɛ tɛnɛndo Sudan ɲɛmaw nana a sɛbɛntiya k'a fɔ ko kalo nata la u ka jamana ɲɛma a bɛna taa Irisi Omar el-Bashir an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ani Vladimir Putin kan ka ɲɔgɔn ye u bɛna kuma bɛnkan mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani u kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sira mun fɛ o fana bɔlen kɔfɛ u bɛn'u da don diɲɛ ko la diɲɛ bɛ boloda mun kan ka dɔɔni ɲɛfɔ u ye Omar el-Bashir a bɛna taali mun kɛ maa caman kelen don ka ŋunukanw caya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ tilebiyanfan jamanaw Omar el-Bashir n'o ye Sudan jamana ɲɛmaa ye ale nɔ minɛlen don kiiribulon fɛ an ko mun ma ko Cour pénale internationale kabiri i b'a ye k'a fɔ Cour pénale internationale y'a nɔ minɛ a ka taamaw a nɔgɔyara kosɛbɛ san 2015 yɛrɛ wagati Afrique du Sud banna ka tɛgɛ kɛ a la k'a bila nin kiiribulon in ka bolo kan a kɛra sababu ye diɲɛmaw olu y'a kuma fɔ. Jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele ko Commission de l'Union européenne o ɲɛma mankanba de wulila an'u ka bulon ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ. Kunu kumaɲɔgɔnya nana sigi sen kan Europe bulonba maaw ni ɲɔgɔn cɛ a daminɛra kunu wasaden 30 dɔrɔn olu dɔrɔn de tun bɛ a kɛnɛ kan o kɛra sababu ye Jean-Yves Juncker ko ladimi n'o ye Commission de l'Union européenne ɲɛmaa ye a y'a yira k'a fɔ ko bulonba maaw u ma nin ko kɛ ni sɔbɛ ko ye wa a y'a yira k'a fɔ malangoloya de don a y'a yira k'a fɔ nin tɛ bɛn a ye o kuma mun fɔ a kɛra sababu ye bulonba yɛrɛ ɲɛmaa k'o ladimi o fana kumara o y'a jaabi o y'a yira k'a fɔ ko bulonba maaw de kan ka nin jɛkulu in jateminɛ ko jɛkulu in o man ka bulonba maaw jateminɛ bɛɛ kɔni y'i ta fɔ i fan fɛ nɛnu dɔw y'a fɔ ko nin ye nɛniwalew de nka wasadenw dɔ bɛ yen olu kɔni ma sɔn ka a jaabi. Ko bɛɛ lajɛlen sigira a sen kan walasa ka G20 o maaw ka se ka o bisimila an bɛ don min komi bi. A ka ca ni maa ba 20 ɲɔgɔnna ye minnu kɔnɔlen don Hambourg ka se k'u ka taama boloda taama 22 ɲɔgɔnna o de bolodalen don ka bɔ sini alamisa la ka taa bila karidon na n'i y'a jateminɛ a yira k'a fɔ ko maa ba 7 ka taa bila maa ba 8 na olu de bɛ sɔn ka bɔ walasa ka na ni basigibaliya ye u ka minisiri mun ɲɛsinnen don lakanama Allemagne tɔgɔ la n'o tɔgɔ ko Thomas Menzer ale nana kangarida kɛ wagati min na a ye wele bila kunnafonidilaw ma o fana bɔlen kɔfɛ a y'a yira u ka jamanadenw na ani diɲɛmaw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ u kɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan walasa G20 n'o ye diɲɛ disiba jamana 20 ɲɔgɔnna olu ka ɲɔgɔnye mun kan ka kɛ k'a bɛna kɛ ka ɲɛ u ye lakana tigilamaw bila Hambourg ka fan bɛɛ minɛ u ka yala sen fɛ u ye tɛgɛ kɛ gazi bɔnbɔnni na ani muru fo ka taa se basibolikɛlaw olu ka berenni ma u y'o minɛ jɛkulu la jɛkulu mun yɛrɛ tun labɛnnen don ka taama boloda.
TVA Noir filɛbaw an ka foli ni tanne bɛ aw ye nin de kɛra aw garisɛgɛ ka foli ta k'a ɲɛsin fɛn min ye Kidal maradenw bɛɛ lajɛlen ma nin sanga kɔnɔ aw k'an bɛn waati wɛrɛ